Aw minnu bɛ k'an filɛ bɔlɔlɔw sanfɛ an bɛ foli di aw bɛɛ lajɛlen ma. An bɛ alamisa la bi décembre kalo tile 31 san 2020. An ka bi bakuruba olu bɛ tali kɛ coronavirus kibaruyaw kan nin waati la jamana kɔnɔ. Minnu ye Sumala Sise Su ye ale kan ka don bi Bamako nɛgɛ ɲɛ 14 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye. Ni aw ka bi kunnafoni kɛnɛ sigilen ye. Kunu araba décembre kalo tile 30 san 2020. Mɔgɔ 1500 joli sɛgɛsɛgɛlen kɔ an ka kɛnɛyasow la a yirala ko coronavirus yera maa 233 de la. O hukumu kelen na minnu ye banabagatɔ 56 olu kɛnɛyara, minnu ye fatuta ye sa o taari jɔ maa 7 la. Kibaruyaw y'a yira ko ni banabagatɔ fanba bɛ Bamako kɔnɔna la. Misaliya la minnu o ye an ka sigida 6nan ye ni o ye commune 6 ye. Bana yera maa 100 de la. Minnu ye banabagatɔ tɔw ye sa olu yera minnu y'an ka marabolo Kulikoro ani Sikaso maraw ye. K'a yira aw la ko coronavirus donnen Mali kɔnɔ fo ka taa se bi ma a yera maa 729 de la Mali kɔnɔ. Minnu ye kɛnɛyabaaw ye sa min kɛnɛyara o ye maa 4548. Maa fatuta o taari jɔ fo maa 269 la. Sumala Sise Su labɔra l'Amérique jamana dɔgɔtɔrɔsoba kɔnɔ kunu Paris. O kun ye araba ye décembre kalo tile 30 san 2020 k'a labɛnw sabati walasa ka se ka don n'a ye Mali kɔnɔ bi alamisa kalo tile 31 ka bɛn ni ɲɛgɛn ɲɛ 14 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye Bamako Senu Pankuru jigi kɛnɛ na. Abdoulaye Ag Ahama ni ale ɲɛsilen don magokow ma Mali lasigidenso la Paris. Sumala Sise yɛrɛ furumuso ka taa se a denw ma ani somɔgɔ wɛrɛw olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ nin kɛnɛ in kan. Min ni o ye kunnafoni ye olu sɔrɔla Mali lasigidenso fɛ Paris. Sumala Sise yɛrɛ tun ye Mali fanga senamatɔn ɲɛmɔgɔba ye. A fatura jumadon décembre kalo tile 25 san 2020. Minnu ye suturaliw ye sa olu bɛ kɛ sini juma janvier kalo tile fɔlɔ san 2021. A jamalajɛba o bɛ kɛ minnu ye Amadu Ampateba tɔgɔla so Seko ani dɔnko la Badalabugu Bamako yan. Surasiw ni kɛlɛkɛcɛ kɔrɔw olu ka minisiriso ye laseli kɛ kunu araba k'a yira ko tarata don décembre kalo tile 29 san 2020 ka jira ko gardi kɛlɛcɛ minnu kun talen bɛ banki wari mobili ka t'o dɔ bila douan san k'olu kɔsegintɔ ko jugubakɛlaw binna u kan kungo kɔnɔ kɔna masurunya la. Minnu o ye gardiw ye sa maa 2 o fatura. Banki cakɛlaw olu tun bɛ mobili min yɛrɛ kɔnɔ ko fosi ma o sɔrɔ. Banabagatɔw cɛra ni ka daw bila Sevare dɔgɔtɔrɔso la teliya la. Nin bɛ dansiri an ka bi kunnafoni kɛnɛw la. Ne ani cɛkɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la an bɛ sanbɛ foli kɛ ka ɲɛsin an filɛbagaw bɛɛ lajɛlen ma ko sankura hɛrɛ Ala k'a di an n'u ma. Minnu ye haminako ye Ala k'olu bɛɛ nɔgɔya ka basigi Ala k'o don jamana kɔnɔ. Ni k'an bɛn waati wɛrɛ.